balimaw an ɲakuma trɛttttrɛs urgant biye mɛrkredi 21 aot 2024 balimaw kabako ko dɔ kɛra a ye ni video kolonkolo perésidan asimi goita ka sɔrɔ les sen kolonɛl ka sɔrɔ prɛm ministre sogɛli ka sɔrɔ maliden ɲuman bɛɛ ka video najɛ fɔɔ kala ban maliyɛw ala yi segu tun kara ka tiɲɛ dɔ segin bi an balimacɛ ne yɛrɛ dɔgɔni abdu ian maliyɛw i be ka gɛna le 18 aot 2020 Dja byat le sabadi, abdounyan keleme ke ka publikasyon ki akas pazi san fè. Ko ibe ka gena, ka make heraye mali ma. Maliyon men akas fèn kala, aye fèm sebe akas chapazi kile nye, ambe djeka kala nyon kon fè. Keles rani fòmina enjiga ou aytasou, keles rani konglou mwa ou kawarodi ma. Maliyon, ara mwadey mena chukou chukou biye rayda. Bon, abdounyan fèm mwen sebe mena kala, maliyon den bela jelen kala men. Comme message de commémoration 18 août 2020 18 août 2024 Aujourd'hui Nous nous souvenons avec gravité Et douleur Avec gravité et douleur Du jour où Notre démocratie a été Brutalement renversée Par une coalition d'acteurs Sans légitimité Un coup d'état fomentés par des politiques indignes de leurs fonctions et soutenus par des religieux aux ambitions dévoyées à plonger notre nation dans une crise profonde ces jours-là l'espoir d'un avenir meilleur construit sur les principes de liberté d'égalité et de justice a été anéanti. Eh malem ay kuma baf par paragraphe flo flo Abdou Nyang yayi rakafo ko le 18 août 2020 hein eh, Allah ko ngadjama na doum am bagn ko kure takelaw mamoun légitimité tout là on na ngadjama la segin kofé malem be ka kuma ina medé ni mohom ko bala ay e ta, e mba tawma Abdou Nyang yi re dia sadao ba ba ka passi sans faire femme

Sadike, Abdu Nyan yo kouman moun fò. Ata djoukouni, emseng moukwa ka memorandoum nye. Abdu Nyan mas asimikele mkoushide. Ayo koude ta, moukwa moukwa koude ta ala soute ne aya bedi nenita. Oh, aye siber kirnalte la wuli. Kataka boubakar trawre mene kou don kasou la. Abdu Nyan gani, aya kye alakama. Ni mali yo horon dugudi. Ni mali yo dametiki dugudi. Aye Abdu Nyan kouman kouman moun sebenef la. Aya tauka daf. aka bubakar tawre kakumakan da ms mog ye misebe ayo daa ka abiyan kakumakan da <laughs> matila halibi e, a koko horonkolon hakilinata to desadi qe par de politique indine niko indine fenfe a hronkolonya di aabiyan koko horon di don aka kuma bodra ssa kumayɛre bamanagayobye

e maliyɛw ni ne bɛ ka bɔ mɔgɔ dɔ be ka tɛgɛrɛ fɔ abdɲan abda parseke dɔrɔn a be sogɛl nɛnio kadidɔw ye ma u t'a dɔ ko jugu finde filɛ u senkɔrɔ tan hali ala mu ye abduɲa da ta fɛ abda filɛne ko debi i be ka tara ko malima hɛrɛ sɔrɔ so. halibi kanba kɔlɔlɔ kɔnb le bolo ibe ka di k malilayɛlɛ san fɛ mɔgɔ be nin bw a da hey, aya kuma inamɛdɛ aw oh, maliyɛ be klo be na ay m mni ni kele ni bora ko msmogye sorasu ya. ani cni falakalin dobako glomina do ntfkalatgf ujra ka ms nenil mm -hmm. ykmmu f ylad gognkld erao aaaafo la. lana agogodebeg tagara komalima la sécurité aya lamede allahu akbrabdyan mali maliyao asimi kulobena lesen kolon kulobena ni mali ye hɔrɔn dugu di ko hɔrɔnya yi tiɛ di ko danbeko yi tiɛ di ko minnu man kun na ku be mali fɛ yɛrɛyɛrɛ di ko sariya di ka buli mali knɔ bɛ kuloba la a bena mu fɔ bɛ kalamɛ la sécurité kinu protéje a sede place a la peur et al'instabilité ko sécurité min kunbe kaan prot

A été par quand ce constat désastreux est le résultat de l'analyse des tenants même de ces crimes imprescriptibles contre le peuple malien, présente au chef d'orchestre, qu voilà, que l'actuel Premier ministre qui a ranchéri.

Quand ce constat désastreux est le résultat de l'analyse des tenants même de ces crimes imprescriptibles contre le peuple malien, présenté au chef d'orchestre qu'est l'actuel Premier ministre, qui a renchéri, et cela dans son bourreau, à la primature devant la caméra de l'ORTM, la télévision nationale affled abdou ngagneudi à indération nya traduit déjà c'est pas la belle naissance mais à ces jours sombres nous refusons de céder au découragement ko bi edongel man bay wallahi anta dabla angalangini mu anta dabla langini djoumbale labena abena nous nous engageons à continuer de nous battre pour restaurer la démocratie

mali kɔnɔ oroks or, or so ne be kumado n be kini ka kasi ka tlent ay'n deswa ka a bena ni den kalitéw de parh ntre vos suportere ay' ɲagami mogɔlangololaan ay'n ɔ ay ni bɛ bla ɲɔgɔ na volà ajourd'i a y'a vrai kolr yira la ay'a fɔsandɛ klu ka kɛlabkleɛl Ko oulou demokra ka demokrasi mi chouen akabou boulou. Ko ma ou la, ma minou nou be promesi ou ta, ou be promesi ta gwen de la. Se ta diri, eee, abdounyan ya irade ko asimi nite ka, asimi nite tjen fola kwa. Nye abdounyan kele borakale, de vora, kalebe sura sou de fede. Ma e, kwa moun sebenta, asimi nou kontrou la. Ma jmen de la kaninke, ka de tranjisyon kono akile irana. Ate, yana pa. ni de abna kele mu filɛ k'a fɔ ko olu ta dabla ko ma minu b'n kunna kuu be ka promesiw de tab rendon hommage a sequ malgre la répression e le mépris ase résiste toujour ko ma minu be ka wuli ka jo kɛ walasdémokrasi ka n hali na ka sɔrɔ gɛlɛya b'u kan

paragraphe... Que ce jour nous rappelle D'importance... De la vigilance... De l'unité... Et de la détermination... Face aux forces... Qui cherchent à nous diviser... Et à nous soumettre aux lois de l'ère anarchisme... Boulimie... Pouf... Du pouvoir usurpé... Dans la rue... Comme... ko minu ye fanga ta bɔlɔn fɛ ku be fɛ ka maliyɛ bɛ divise bi ku be fɛ k'olu divise a m'na fɔ ko aw dɛ olu minnu ye démocrasie kɛlalaw ye am'na fɔ ko maliyɛ bɛ dɛ ndafilila a ko de ko minu ye fanga bɛ minu bolo bi ko mɔgɔ si kini bolo jigi kofo démocrasie ka na kawa ko coman appel la je m'exse anwà Que, et, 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 que ces jours nous rappellent l'importance de la vigilance, de l'unité et de détermination face aux forces qui cherchent à nous diviser et à nous mettre aux lois de l'ère anarchisme boulie du pouvoir usurpé dans les rues. Ou qu'en ferons nous, Terre-Brûlante On va faire comme Malien, Bédja, Gouédi Gadou dans la camp, ou dans la, dans la strafe. Que ces jours nous rappellent surtout l'importance de la démocratie et de l'ordre dans la

eh, Abdul Nyang, fils de l'Algérien toujours en route. Imaka e m'a qu'à provoquer sa -so colère. Qu'Abdul fils de l'Algérien toujours en route. Algérien nous met kanga sur la sou fa raten zawaten. nous fera terusuka kafra ikerenka. Kamali sur la sou fa raten zawaten. Abdul go kalle Algérien. Ngapla on ya Ayana liom. Aya nga sur la sou

komantare te naw a ko kaw ye kriminɛl li benle serive mafɔ kayi kriminɛl ye dɛ nin ka juguni benleserive kumakan ye nin ka juguni ms ka memorandɔm ye bon ni mɔgɔ kelen ne wulla kolu mɔgɔw bɛɛ coro aw tara buba minɛ cɛgɔrɔbasijɛ ka don kaso la ko paseko ms ye memorandɔm sɛbɛ abdya kelen ka kuma sɛbɛne najɛ biwbayefɔ Eh, asimi kelen ka trophe di eh, mai watara ma o wagatini knana abduian bɔra ko mai watara teroris di o ma foyi ka la mali karamgɔ te mu yaaw deme ka tem mai watara kan ma ay abdan bla ka nege ka kanaaw deme ka tia kab ma mu ba fɛ hali ina ama wataa kan a yi tola aye benleserve galo nɔɔa ko, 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 ko belleserve

Ye mama ye atak, mamba sa to fe. Fon mami ta fe a bodi fe. Fe an fladou. Ni hakete dangadou. Akratou mbali an kasi gala fi ou. Malangolo flamba ou koko bubou ni nyan. Ou non. ta ou fe? Non. Bubou ta, met lako fana perevou ira la. Bubou ta do bembulou, met lako ira ou la. Bubou mwabel ta bembulou, mba ira ou la. Wala bembulou, mba ira ou la. Aerebe nan nimi sa koumi nan. Nenbe konsen moun da wman, beye malyen, beye ablunyan kouman kambi. La goshi flatet teme fangaka. Epi awere moun gomin gen, ade ki waso nou di, ay ta ablunyan ga sujo kono ke. Moun mkonfe malyen jume kanga da ablunyan nabli. Ablunyan kele nito transition kele nkono, ni kale nimi saraya ou demen konmine. A kouman jume me amamou fo. Kouman jume me irisou nato, ama ou deme wakati mna ambargo kera wka. Ablunyan ou ma ou deme kou deta folo la, Banda ou ta atara fara banda ou ka. Ka ou ke la desera. Ambaroko kele a ou la ka, ka ka wuli ka mali kele pouke ambaroko tok a djugu ya. Ne ya jabi kou chaman kou la. Mami ou ka ou la. Abet la karanoun mou kou kele parhen kontro shogen. Shogen li mou ya ou sankorota. Tokon mba ou la bi shogen li mou yo da ou ma. Atara ou lou fatou. Adi jakou mou kou la bou ou kou dakou chakoura wala. Ala makiti bange biya. a ka mɔgɔ dɔ bɔra aye minnu ta kabu glan a filɛn bɔrakma foronr wallahi dangade doe memalikola asimi ni bɛba ira ko alaba fɛ awanin kɔfɛ naw resistera ka resiste aw terkile abaka namaranamarani poɛn kmna nama malokɔrɔ ne ɲamalbɛ ka ɛɛral wlbfɛl

a bena dɔ ko ja kosegu tunara te bo a kun fɛ mal ala be mali fɛde ala be mali fɛ mai mennu be mali kuna ute politiki don n be saa ɔrɔma sannu yea garde mai bena bode kayiraula aw ne anbe jan be naj ɲgnf aw b dola k j d se kibri nepa l a b kɛt je pns en aorɔaab aw bɛna dɔn san mun de bɛ yen je pense k'a ka kan ka sɔrɔ n bolo nɔɔni n tɛmɛna n bɛna dɔɔni kun a b'a hakɛto kan n bɛna kɔfɛ dɔɔni n b'a yira aw la hun ɛɛ allah aw bɛna dɔn san mun de bɛ yen n kun y'a a bila n kun dɛ mɛ n bolo k'a bɛ yɔrɔ min na a diya a tɛ yen kuwa diya tɛmɛna yɔrɔ la o y'an balimaceɛ de dɛ an balimaceɛ bubumabɛli a ka fɛn dɔ de bɛ yen nɔ. abane be mogo kuna bon. me ne bena mogo rapilibon an bena bubumabele feneka coté worondo iraula akalaje maliyen be kaname men da mentigiladede maliyen be kan yoro lame <coughs> walàk voilà. voilà. ko... ko... bube yi minale e dɛ bbbnividéo kɛ bube yi minle de atara ka tani kumnnf ko nunu mugo... ye mgɔ km flkk deakfar bandao gɛna ka bɔ fagala o ma bɛo ma bandao gne bbeyiwulke pryebb yiminbbbabl ko ninnu ye bɔgɔ kɛmɛ fila ni kɔ de faga walasa u ka fanga sɔrɔ diɲɛ kuma ko ne taara epi a bɛ nin fɔ wagati min est ce que nin y'a sɔrɔ bubu den yɛrɛ nama de don est ce que nin y'a sɔrɔ bubu bɛ ka a bɛ est ce que nin y'a sɔrɔ a bɛ ka bibi yɔrɔ ɲimi. ki min kɔrɔ bɔmɔsi jan bɔmɔsi karoli aw b'a fɔ o jɔn ma ko karisa tubira. ɔwɔ an bɛ jamana jumɛn kɔnɔ. ɛ maliyenw aw tɛ jatemin�

kuala ku ye mog suu mugani sabala bo ku ka mogo keme fulani kafaa walasa o ka fanga soro maliem be nimede di al a be galo min tige hali tenten baata tege an gani kuma lame Asimi nou nou be banda ou gen domina, nou nou de wou wila kou transisyon te prononji. E hey, mali an. Ne an koute asimi nou nou kordo, nou nou be djama, nou nou de kou me ko ka djama ou nini, kou asimi nou nou gen. Bi ou nan an kou be asimi fe, me koute shou gen fe. Okoroy moui, an ba ou afebli. Ni domina asimi bina, ne mou kou kolo nou bet la ka boli katara. Kou an anya don ka beketan. Ou dap, ou be fanbe. A e le kou maka me de kou ton kele te fara transisyon yon an akou matola me.

Asimi para hen kontro shogel an nan nan ni mwa ma, ma kol makri kara ou di. Abdi nyan nye munga abe <laughs> la jele ya ye. Sa se yon prevan la puy. Aya ou dagay reflechi dron. A ou ka force politi gi. A ou sona ou. A ou maso ou. Ou e andi. Na ou ko kabande boy kanan. A ou soum kwa kwa dani feme raye alata nye abou lo. A be libusro. Bilahi. Na ou ma kolosi. aasin be ka politiki mie nimi kɔsi astɛ dosab yala bofinbadamaden ka kɛ traison sr traisn i ni mɔgɔ minu jɛra mogɔlangolon mogɔ danbe tanw u tɛ sorasuw fɛ ne lagosi min da mali sorasuw kan ala de ba don abe alontɛgɛla hali kunayabala kelenma ka ta viɔndɔ pfoto ta ko tenzawate Mwen te gake ten, zan mwen ten, zan mwen galon, te gake dabla. A bè oube nè la. I nè viv ke de mensonj. Nè ndè sou mwen li boube yi mayga. Koka boube yi mayga ke mali prezay. A deseli nan anakay an doy. Mami yi kele kou fak yi detroui. Ou gatlak an a teri ki yi. Mou yi deme kou nou eklara kou twe. Ka tougou moun kou me feke ye faka. Nè danate mou yon, moun moun nanoy. Ou mwen yi hakete mou men nanoy. Yi maman yi a bak, a deme baka jan fa, fen fladidou. ni danga t'a kɔ o hakɛ b'a kɔ aw kana to a ka jɔ aw la dɛ aw bɛ ko de dɔw depuis ala ka diɲɛ da depuis n ka wolo ka bila diɲɛ kɔnɔ asimi nunu bi ka mun kɛ n ma maa ye maa ye k'a kɛ k'a jarabi maa la maa min t'i fɛ maa min b'i fɛ k'i kɔfɛsen kɛ k'o tan k'o lebu k'o labila ɛɛ eh! a ye segi aw kɔ sinɔn aw bɛ malo an bɛ dan o dɔrɔn de ma abudulayi ta ye n ka n ka lisɔn d'aw ma wa salamalekun aramatulayi wa barika.